ni ñen kali min ñin ka ko ewa ika su ka kaburu ka togo segala o be cogori min ñe su kaburu ibe se ka tamanse kala ite fili tamanse minna ibe se ka tamanse ka su ka kaburu la tamanse min be to ite filala su ni ñugonce mais kana sabili ke kaburu la نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يجسس القبر وأن يبنى عليه وأن يكتب عليه وأن يجاد عليه شيء ينبغي أكو قبر أنك نلصون كقبر لا أكو قبر أنك نكوجو قبرك أكو أنك نسبلي كقبر لا أكو قبر بغم بورا لا أنك داولا أنك نفيور فروقا wala sebeli teke kaburu la ari doni ko do ba foko ka su to ko dron sebe ko basitala ne kuma sahale atebe jiren ko sabale kana ke kaburu la kana ko sebe kaburu la ibe se ka ta manche do kala ta manche minite fili ka mo ka kaburu ma me kana to ko sabala ha ko lemna ka ba wa kuna ne ya ne ana de ki ya ra Ibu mai kare. Bo odoko alebe muso nyini la na ye muso yira abange bagawula uteso o bange bagaw fana ma muso tirade la abe mun furu ambe konnanja juman kai ambe konna juman min ke awye o sisa la hala mun fule jiya kono anyen nasara la dege wala muso manu beta che nyini nu yere una bena ka wadi juma mbe karasa de fe ufuru shirala bonyata la de ime ka wadi ju bonya kata ce nyine kana opila ika wori juka ko ako e ka furusiri oma ninya i chunka ye ka wori juka kele fulana i ka wori ju doya ika wori ju doya lembe ni donc ni hari eni ce do ye nyogonye ce jariye eni ce inte foifo iba abila katika wori ju dem iba fo tinyini ka wori ju dem parce que har odo ubedi jabira rahimahullah aka wojo dobe musomanu be che nyini minke internetika nini che benna apeta ka walijo fe ako bonya tola de akuimi ka walijo bonya yu doya awa konni tugo sugu taran nasara ude no ako epini ni walijo ifa ika walijo chewu de be nyogondo alebe ko munun do che min be nyini che anyogona che abe ko dogole munun do aye e muso te wulu do de che be ko munun do anyogona che ye e muso to do de wala muso manu be minna an ka tabolo te silamia ka tabolo to taran nasara de ne ni che min ko be efe abe ti ka wali ju de be ka wali ju be che ka ko sege nu ya ka ko sege u yado ceeɗo ikkanka dama furula silamiyala jogola dinala ubitta ka da ubesi rabbila ne nu yaɗo ka segesegeli kono manka furama to ko fede ewa cemanu fana be ale de be yala ka muso ñini foro nani muso min na ka mogo benna a bena fawma o ya sura ale ya ka financement caman yere ke hari ni fa ko a antenni na de te yoro were laje na desara yere ba ko yere ko ale wori folo yere ko a yere benni ko non te jogo nyuma yo na mi nasara jogo de awde ko nan jamunun kawe sani e kata muso nyini folo ini faka ini i bange ba ko kata nyugo to folo ini bange ba ko kata nyugo fede folo ne be ko nan jamin kiye ni be muso mi furo ini bange ba ko de kata folo akata nyugo fe ulu de kata nyini ye ini bange ba ko kata nyugo fe ika saroma akabbe folo nu ye sirabila ulu de beta o muso nyini ye me yere kata muso nyini ne kope ko ibena afuru siri sara uluma abe be to
ni ye mo chama bangebagaw banna bangebagaw banne ma ba jogo wala ni ndron de be bangebagaw ba yere tara eni muso kumana eni muso ka mo kumana abena ko bela bena ko bangebagaw ye tan ni furu sirinye o be so jogo ni de ba bangebagaw ba de wala anu ka ko ta nyugonte na ye ko ana bangebagaw ye ko ta nyugonte wala muso min kadiya anya be ko ulu de inu bata na benala ubeta nyini ye ute ba wala me kata ko labbe kana pila mo ka ko ay kuma bangebagaw ya kete bangebagaw ya kete anye nasara jogo de ta kasilama jogo bila o de tora banga ko ale muso do ro ko ale konya tani joli ko ale konya tani kele deke den tani kala yoso o ko pe aye kono wereta ko ale yaye den tani kele ale yoso ale segena kosobe ko ale tara ko dogotoro ka kono ciya ko aya soro kono intara nyefe kosobe ko pe ale ni misra mombaka ambe min fo kolo ka fon segena doro o te darurai ko mo ka ika kono jo ka wololi jo ibe ka kono tiya jigini ni wololi ateta sege ko musobe sege ke jigini na ti na fenna bebe sabi ma barajide alaba be sabi ma barajide o te bo jigili la koy buno seminu ko rahimahullah akom mo te wololi jo ko jigini mbe sege akuite wololi jo no ede ako alay muso ni otade o barji de besebi ala kele afulana ye kono tinyale minke ko abasira kosobe na ya soro kono da fara kalonani na ya soro ka kono ye kalonani so kalonani ko fere ya tinya iye ninde fa ka parabika ni ale ka diabika ibo sara nin ka diabika silamia sariala ibo sara afulana ibe jonkan horoya ni ote komi jonkote sa jonte ebe min soro ka horoya ote ni oma soroye ibe kalo fula de suku tugu nyona ite mi kalo fula ni nyonje ni darurate ni ka kalo bo nani ma nu oya tige ibe se ka kontine ni senayara ni bange joli de nani ma oya tige ni isenayara ibe se ka kontina la ube banade ya tige ube tama do balile do nani mo de ya tige nununya ujurai bisa ka kontinu ni ote ka kon segena mbella fe donkele ni ya bele bata kurat wala ibe kalonnani de sukutu nyono o de kafara bika ani de bana kadiya bika na ya soro de kalonnani dafara yenninde fa wala nim fa jurubu de bela ibe diabo ibe kalo fula sukutu nyono me na ya soro wasira me amashe kalonnani konema nimma fiye ka kala wala ye haramu de ke ibe tube kata alama ka ala ya fadeli ala ka ya fima ka barati ka wala sunti ka wala diati ka wala na ya soro nimma fiye ka alama kalona ni ko amake hada madenye wala ibe tube wala de kasagi kata alama ka ala ya fadeli Bon, ni minye droko visa nyini munu kule nenya visa nyini no munu beke iba soro visa nyini to ibe do sira udola eyere ba do sira munu manye sira munu te chinyare mais ni ema do sira udela ete visa isoro hari bi o sira munu keli madagaye ukeli madagaye
ulama nyinin karandi na ibumbaji nunu buno sewu nunu nyinin karandi na ambeta kafir jamana una ta chogo mununa ka ewa galawun tige ka nambaro ke ka galawun tige ka jamfan ke ube chogo ko jamfande do jamfan ko ne jamfande galonyen galonde o hoita Allah daga ye ka fo ni manin galonde tige te bila so ni manin jamfande ke te bila insoro te jamfan daga ye de iye jamfan min ke ye jamfande ke ye galon min ke ye galonde ke iya haramu de ke islamiyya sarala ko ale salli jola de salli wolela de ale ko ale tumba ke ni ale mami kumbora doro ale be salli korota ko ayi akabila ni ale mami nana jorta pikale donc o kerekelerin taka ni ale mami bora doro ira do ale mami bora be se ka salli to ni ale mami nana jorta pikawe salli jo basite ni sila al imam amulaku bil iqama al mami koni salli jodi be al mami koni de kono salli wolela koni kana salli joni al mami ma wordu tim salli koni karasa salli jo o be al mami de kono ni al mami ma wordu di ikana salli jo men ni adde al mami kum bora yo salli jo anana sigi tapika o ayinya maria salli jo ya jo aminya maria wa ire jora tapika doro salli jo basi siti kanena ko ni mo mi ni ba fe ka pitike dayele ka sanni fereke sunna do bolaw o te sunna de wajibi min bola doribe sanni fere kiru de nyanyele fudo Omaru tilela atumbe mo bila kata sugu de la mo munu be sugu la ube sanni fere la ni yu sori ka minan ka ubi nyinika ibe iriba do sanni fere sugu nu munun dagara fere sugu munun ya haramu ye ibe wulu do wa ni yu nya ko ni ku ube do ube sabati ka minan ka na ya sorete sanni fere chogo do ite iriba do Umaru ba ko ika bugo iki ko sika bosugula aba ko iba fe kan halaki de wa ebe na sigi minan ka ko ibe fere ke te fere chogo do ibe bosugula imamu na maliki fana tirela tumbo ke atumbe mo de nya maria maliki nya doni nyema ya fatawa tumba bolo madina wakati ni abe mo de nya maria akata sugula kata nyini kalike sugula munun be sanni fere do ukulu sabati sugula munun te sanni fere do ukulu bo sugula kata sanni fere nyanyini wala ni be bitiki daile iriba unyanyini fere chugu minya iriba fere chugu minta iriba sanni fere min dagara sanni fere min dagara te o de nyado folo sani kana shiki bitiki kono kube fere de Gimana? Bon, koni muso yake no ye tondo bila ka kesu doke o mo kam wari do kesi na ni mo mu dola kele ni be furu ube dobo kesi na ka dima ibi yere demena ube ni jigna ube dobo kesi la ka dima ibi yere demena ba shi ten nununa nunu nya nyokon demere fenten nununa ko a fora ko mijiku ko a haramu yalendo ko mijiku ni baitu difference juma bu ni nyokonje ere ma ko mijikiwa muziki no baitu e difference de pour to difference bu ni nyokonje muziki yede guitare ni tombe min no baitu yede arabo tombe baitu munuko mo kele abe tamala nka baitu dofo silame baitu munun la daga kurun ka tama janyabe surunye tokomi ube ka baitu dofo ka salamiyat tan ka silamau tan ube ka baitu doke ka kafriya la gosi
ka kafiru la gosi al hasana nunu tumbe ni baitu nunu de bashite nunu na cide nunu kera cide nyere nyana u kera cide ka misiru la cide nyu sabati baitu munu nyede ka silamiyat tanu ka silamu tanu ka kafira la gosi ka kafiru la gosi ube ka tauhidi ka dina deme baitu bashite wulula cide nyere ya wulu sabati wulu fora cide nkoro ayu sabati bashitola me minye mijike o ya haramu de silamiya sariyala mais munu fana be silamaw bolo sisan ko anashidi donc kile munu b'u bolo arajo la ko anashidi olu fana tɛ silamiya kɔnɔ de arabu tun bɛ bayitu minnu kɛ ani dɔnkili minnu b'u bolo arajo la sisan ko anashidi ko kelenw tɛ dɛ man ko min ye ka tɔn kiriye ko ka tɔn kiriye tɔn in u y'a kiriye sunna dɔrɔn de kama n'u bɛ sunna dawa kɛ bon nin tɔnko min filɛ nin ye dɔɔnikɛbagaw ma sira jɛlen di tɔnko in ma fo n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ min ka tɔn a bɛ yɔrɔ min a bɛ jamana min kɔnɔ aw tɛ se ka kɛ gurupu ye abada ko a bɛ sunna dawa ni a ka salafiya dawa ni diina hakika dawa kɛ fo a ka sɔrɔ jamana ka laada yɛrɛ a fana ka tɔn de don dila u ka papiye d'a ma pour a fana ka se ka wari fara ɲɔgɔn kan k'a ka misiriw jɔ k'a ka karanyɔrɔw jɔ k'a ka dawaw kɛ n'a bɛ jamana min na n'a m'o de kɛ sira tɛ di aw fana ma n'a b'a ka welelu n'a ka fɛnw kɔ dɔɔnikɛbagaw fɔ o la a bɛ tɔn kiriye mais ni o tɛ tɔn caman min filɛ nin ye bɛɛ ni damana tɔgɔ bɛɛ ni damana tɔn bɛɛ ni damana saratiw tɔn ninnu ni e bɛ aw na aw yɛrɛ bɛ aw ka damana sariya dɔ sigi ni mɔgɔ min farala aw ka hakilina na a n'a ka dusumansiw n'a ka damana sariya la o y'aw dɔ ye ni mɔgɔ min ma fara aw kan hali n'a y'a sɔrɔ o tigi de bɛ tiɲɛ la ka tɛmɛ aw kan a dɔ tɛ juguya na dɔ ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ ɲɔgɔn bisi ɲɔgɔnya ni o tɔn de a bɛ ɲɔgɔn bari ɲɔgɔn ni o tɔn de dɔɔnikɛbagaw ko nin ye silamɛw fara farali de donc nin ye silamɛya fara farali de o la jamana kɔnɔ ni aw ma bali a ka diina lasiri ni fɛnw na tɔn kiriye caman a y'a dabila e ka seko ye min ye sunna wajuri ni sunna dawa ni sunna welele la a k'o kɛ n'a bɛ wariw kɔni fara ɲɔgɔn kan an ka keesu dɔ dila an ka wariw fara ɲɔgɔn kan an bɛ se k'an ka wari ko baaraw musaka kɛ n'o cogo min an ka misiriw finanse an ka kalandenw finanse ou bien ni kunko min b'an bolo n'an bɛ se ka finanse a bɛ se k'o keesuw sigi mais ka to ka damana tɔnw sigi an ye sunnamɔgɔ an ka damana tɔn de fula min ye a fana n'a ka damana sariyaw sigi ni mɔgɔ min farala aw kan aw t'a la a n'a ka hakilinaw na a n'o ye kelen ye ni mɔgɔ min ma fara aw t'a la a ka hakilinaw na hali n'a y'a sɔrɔ o fana bɛ ciden ka sunna kan o bɛ tiɲɛ kan a n'o tɛ kelen ye donc nin tɔn sugu dɔɔni kama ma sɔn o de ma ni ɲa min ɲininka dɔrɔn ko u b'a fɔ ni nana alimami kini safa kini ɲanfa ko ni jɔra ye o de baraji ka bɔ bon e ko a ko an kenti man diga mi ke bon ko alimami kini safa kini baraji de ka bɔ wakati bɛɛ bɛ safa kini de ɲini ka jɔ ye kunna an ye min fɔ i kana jɔ yɔrɔ kelen minɛ i la misiri la a n'o bɛ ɲɔgɔn ta cogo di fɔlɔ hadisa min nana wala na ka malikaw bɛ duwawu kɛ safa kini ɲɛfɔ ɲɛ halisa sahalen tɛ donc sɛbɛw ko dɔrɔn olu tun bɛ jɔ ciden kini la ko parce que ni ciden ye salamu bila ka caya ale bɛ yɛlɛma ni kini de pour a yɛlɛma to a n'a ɲɛsin olu ma
mais hadisa min nana ka safa kini pasamanja ko hadisa salente donc doni ko ni nana safa kini na ya soro yoro de ni alimami kaso i joye mais e nana safa kini nyamfa woni alimami maso safa numa yamfande de alimami kaso ta joye de o de baraji kani misali la e nana alimami kini safa la mo durube mais alimami numa fa mo fula drone be yoro juman kajja sisa kini de kajja numan de alimami kaso ibe jon numan de la ne wala fo mo kan nim fa alimami safa kini kani na ya soro safa kini jama de ka to ibe ta kini la an ube safa kini nyamfa ani numa yamfa be dala kelen do ibe se ka ta kini la mais na ya soro kini yoro ni alimami kajja numa ni le alimami kasur ta numa de la o de kanyi ka teme ka ta kini la min alimami kajja ni nye e wa fure fura afula na anya hadisa min ko ibe do akuno hari safa kini kanu okika joyore bada safa kini kanai ko ka joyore anya ko chogo me bedo hadisa ko na rasulullah sallallahu alaihi wasallam an naqratul qur'an wa iftirasi as-sabwi wa an yuwattina ar-rajul makana fil masjid kama yuwattina al-bayira jidem nyambali ka salli sogi mana urukute dafa sujurute dafa komin ganga na be nyo sogi to apoy kana okay wa an yaftari ka iftirasi sabu i kani ewa i tege kalaw da i sujurito kani tege kalaw da duguma komi ni wara be da ba a sen kalaw da chogo me wure wulu be da be sen kalaw da chogo me kanu fana e awa koy kana yoro kelen mina salli yoro e misiri kono komi nyame be pira yoro la chogo wala i ka salli yoro fare misiri kono de kana yoro kelen mina i be do hadisa in kono ni yoro kelen mina misiri la karasa joyoro de ninye ebe sallo joyoro doron de la ibe do hadisa kono kele awa doni ke ba fana ko fana yere jira be yenni bada min be sigi safa kinina sa bada min be jo safa kinina yere jira be ya la quoi yere jira be ya la et puis aba yere kakaba yere la ube ya la parce que ni mugo yi e ko safa ina ibe na katoka tintire katoka nyoni de pura ka boy ube ibe nyajugu de bola ibe dima koro o be bi soro ni nyoro jolila Sheikh Albani tumama yenni hadisa doni ke ba do kuma ni hadisa ka Albani fana ye ewa o ka kuma taliku kala Albani ko ewa doni ke ba on fule kam min fule ko e ka yoro kelemina safala ewa isigi yoro wakati bebe sigi ko abe yere bonya doila abe kaba doila abe yere jira ani sumwa abo were katima e pinni mo min jorai ate jaye ni nana ibe tas yewa jo atigi kerepe ibe toka ube ibe toka tigi tinti ube ibe dime atigi koro Albani ko ale yere yo nyonay ko ale ye mo doye ko sapa yoro dobe misiri kuna le ka jo yoro yo de ko dondo la mo do nana ka jo yoro ina ko nana aya soro mo ya ko yoro ina aya nya jugu de bo chela ka nya jugu do bo atigi la ka dima koro kata i jo yoro were donc o be mo soro de wala mbe min fo hari safa kini kana ti jo yoro bara i ka jo yoro misiri la i ka salli yoro fale safa udari anyen nunu fo ko uba ko mo chama ba me mo chama ko salafia ambe se ka do fo la wa ukasha ki katanka kasete koroma nyekutu bawu de ken nununa kanyun kali jabu kala ukasha ki katawuma bo safa ni nana safa bedda mina chamanche de safa folo amba damina le mami ko fela de la wala ambe kere fela upakata ni safa folo dafara safa fulana fana na be damina aba damina ni safa chamanche de ateta ta kere wulare safa be damina chamanche de la donc abe kere fela dafa kata sabana ke uchola kata fo kata misirifa wa alaikum salam
bon nogonyi kasumani me kasuma an ken tagadi bonondi awa lagaren ngatenyan koto bo nin ko de ko ale ka muso konoma tundo fulaniw a konoma tunde nu fulaniw de bo ko muso banana muso in banane dogosorow y'a yira tuma min muso bana gɛlɛyara ko fɔ kɔnɔ in ka tiɲɛ ko a y'a sɔrɔ kɔnɔ ninnu bɛ kalo 4 fana la o kow ye kɔnɔ ninnu tiɲɛ ale y'a fɔ cogo min de ko denw ninnu bɔra komi ɲinaw cogo de denw kɛra komi ɲina cogo den fitininw dɔ ko ka taa kaburuso de la ou bien bon ko y'o di ale ma papier de kɔnɔ k'o b'o kɛ cogo min ko ale k'o fili poubelle kɔnɔ bon an bɛ min fɔ fɔlɔ kɔnɔ ninnu tiɲɛli yɛrɛ fɔlɔ dɔɔnikɛbaaw ma sɔn ma ni kɔnɔ kɔni dafara kalo 4 u ko cogo si an tɛ kɔnɔ tiɲɛ n'u ko hari ni kɔnɔ ma tiɲɛ ba de bɛ sa o a bɛ kɛ ten de bolo sɛbɛnni ko anw b'a to ala de kɔrɔ an tɛ nin faga ni ye n'u dafara kalo 4 ciden de ko ni kɔnɔ dafara kalo 4 nin bɛ fiɲɛ k'a k'a la nin fiɲɛra ka don denw na denw ninnu fana kɛra hadamaden ye an tɛ hadamaden faga hadamaden ye an b'u to ala yɛrɛ de ka masaya kɔnɔ ni ala ye bangebaga balo a filɛ ni ala ye denw de faga kɔnɔ a filɛ ni ala ye u bɛɛ de faga ala de y'u bɛɛ faga an ma mɔgɔ faga mɔgɔ ye donc nin ka faamu o yɔrɔ la ni kɔnɔ kɔni sera kalo 4 dɔɔnikɛlaw ka kuma sale a tɛ daga an ko tiɲɛ cogo si parce que a fana kɛra nin de kɛlɛ nin ka faamu bon filanan kɔnɔ ninnu tiɲɛli ni kalo 4 dafara hadamadenw de don u dɔgɔyara cogo cogo hadamadenw de don u kan ka kɔ de ka kasankɛ ka salli k'u la ka t'u su don silama kaburuso la u tun man ka fili bɔli kɔnɔ hadamadenw de don u bɛ kɔ de ka kasankɛ de ka salli k'u la ka taa u su don silama kaburuso de kɔnɔ o de y'u ka kiiri ye bon ko an bɛ mun fɔ ko musow dɔ ko n'u wulila ka baaraw kɛ n'u tilala baaraw la n'u dara fajiri bɛ tɛmɛ k'u to salli la ou bien n'u bɛ baara la fajiri bɛ tɛmɛ k'u to salli la muso dɔrɔn t'o ye sinɔgɔ la k'u to sinɔgɔ la maana n'u tilala baara la n'u taara da fajiri wagati bɛ sɔrɔ k'i to sinɔgɔ la u tɛ wuli ka salli dɔw fana fajiri wagati b'u sɔrɔ baara la u t'a bila ka salli a kɛra muso a kɛra cɛ ye farla salli 5 silama wajibi dɔ i ka i ka wagati kɔlɔsi farla salli 5 i sɔrɔ sinɔgɔ la o i ka telefɔni bila a k'i kunu a bila réveil la a k'i kunu ou bien i sara mɔgɔ dɔ ma ni fajiri sera i bɛ kunu wajibi dɔ i ka wuli i bɛ baara de la wa ni salli wagati kɔni sera jagoya baara bila i ka salli wa aqimu salata inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta ala ko ye salli na ta cogo la a ko salli ye farda de mɔgɔ ka ka wagati fana farda la yin de mɔgɔ ka i ka wagati kɔlɔsi wa khalafa min ba'dihim khalafu adawu salata wa tabawu sahawati wa sawfa yadkhuluna qayya
ala ko tumami mo nyuma utara nona bila jugu do nana bila unola uye sallu yaruya uyu nundimo ke yawmal qiyamah donne ala bulu bila jahannaba ko wailu lil musallin alladhina hum an salatihim sahuna ala ko halakini janga kata be salli bagawye munum bu yere nyina ko sallu ko wala hada made farla salli katte mela kito sinugola kunu baga bila ifaratula imam mo bila ki kunu ube kunu na ibanna ka wuli ube ibe barala salli wati sera ima bara bila ka salli ka bayra junubu min ka bokosobe donc hada madum kasira alaye ni wakati be senna bi soro sinugo de la mo bila ki kunu ibe ka telefone bila reberela ni be kunu be salli ni be bara de la sira alanye ni salli wati sera ka bara bila ka salli ode wajibi ka ala ko ya ayyuhal ladina amanu janu bi salati min yawmil jum'ati fasaw ila dhikrillah ala ko qur'ana ko ya ayyuhal ladina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah wa man yaf'al dhalika fa ulaiika humul khasirun ala ko mu'minu aw daw aw nafulu kana usula ka bala ko sumala de ala ka wajibi la de mo ni yo ke mo pertilene so sila bunte mi akon ni ewa jiya bara hari bara dagale akonna kera sababu ye ka ala ka wajibi do bali bolo o bara keri maharamu hari bara dagale min kera sababu ki sugula ka bala ka farka dirima o bara keri maharamu subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk ninyen nyinin karim min nyinin ka ko ewa ika su ka kaburu ka togo segala obe chogore minye su kaburi ibe se ka taman se kala ite fili taman se minna ibe se ka taman se ka su ka kaburu la taman se min beto ite filala su ni nyugonje me kana sabile ke kaburu la نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يجسس القبر وأن يبنى عليه وأن يكتب عليه وأن يجاد عليه شيء ينبغي أكو قبر أنك نلصون كقبر لا أكو قبر أنك نكوجو قبرك أكو أنك نسبلي كقبر لا أكو قبر بغمي بورا لا أنك داولا أنك نفيمور فروكا wala sebeli teke kabrula ari doni ko doga foko ka suka su to dron sebe ko basitala me kuma sahale atebe jiren ko sabale kana ke kabrula kana foi sebe kabrula ibe se kata manche do kala ta manche minite fili ka mo ka kabruma me kana to sabala bo odoko alebe muso nyini la na ye muso yira abange bagawula uteso o bange bagaw fana ma muso irade la abe mun furu ambe konna jajuman kai ambe konna juman min ke awye o sisa la hala mun kule jiya kono anyen nasara ladege wala muso manu beta che nyini nu yere una bena ka wadi juma mbe karasa de fe ufuru shirala bonyata la de ime ka wadi ju bonya kata che nyini kana opila ka wadi ju ka ko ako e ka furu shiri oma ninya i chunka yi ka wadi ju ka kele fulana i ka wadi ju doya lembe ni donc ni hari eni che doye nyugonye che jariye eni che inte foifo iba abila katika wadi ju dem iba fo tinyini ka wadi ju dem parce que har odo ubedi jabira rahimahullah aka wojo dobe musomanu be che nyini minke internetika
nini cɛ bɛnna a bɛ taa ka walijuw fɛ a ko bonya t'o la dɛ a ko i m'i ka walijuw bonya i y'u dɔgɔya awa ko nin cogo sugu taara nasaraw de nɔfɛ a ko epi walijuw i fa i ka walijuw cɛw de bɛ ɲɔgɔn dɔn ale bɛ ko minnu dɔn cɛ min bɛ ɲini cɛ a ɲɔgɔnna cɛ a bɛ ko dogolen minnu dɔn a ye e muso tɛ olu dɔn dɛ cɛ bɛ ko minnu dɔn a ɲɔgɔnna cɛ ye e muso t'o dɔn dɛ wala musomanninw bɛ min na an ka taabolow tɛ silamɛya ka taabolo tɛ u taara nasaraw de nɔfɛ ni cɛ min ko a bɛ e fɛ a bɛ t'i ka walijuw de fɛ i ka walijuw bɛ cɛ ka ko sɛgɛsɛgɛ n'u y'a ka ko sɛgɛsɛgɛ u y'a dɔn cɛ dɔ i kan ka d'a ma furu la silamɛya la jogo la diina la u bɛ ta ka da u bɛ sira bila mais n'u y'a dɔn u ka sɛgɛsɛgɛli kɔnɔ i man ka furu a ma tɔw kɔfɛ dɛ ayiwa cɛmanninw fana bɛ yen ale de bɛ yaala yaala ka muso ɲini fɔlɔ n'a ni muso min n'a ka mɔgɔw bɛnna a bɛ na fa ma o y'a sɔrɔ ale y'a ka financement caman yɛrɛ kɛ hali ni fa ko an tɛ nin na dɛ i tɛ yɔrɔ wɛrɛ lajɛ n'a dɛsɛra yɛrɛ b'a fɔ yɛrɛ ko ale ye wari fɔlɔw yɛrɛ bɔ a yɛrɛ bɛ nin fɔ ninnu tɛ jogo ɲumanw ye min ye nasara jogow de anw bɛ kɔnɔnajɛya minnu k'aw ye sani e ka taa muso ɲini fɔlɔ i ni fa ka i ni i bangebagaw k'a ta ɲɔgɔn fɛ fɔlɔ i ni bangebagaw k'a ta ɲɔgɔn fɛ de fɔlɔ ne bɛ kɔnɔnajɛya min k'i ye n'i bɛ muso min furu i ni bangebagaw de k'a ta fɔlɔ a k'a ta ɲɔgɔn fɛ olu de ka taa ɲini ye i ni bangebagaw k'a ta ɲɔgɔn fɛ i k'a sara o ma a ka bɛn fɔlɔ n'u ye sira bila olu de bɛ taa o muso ɲini ye mais e yɛrɛ ka taa muso ɲininen kɔfɛ ko i bɛna a furusiri sara olu ma a bɛ bɛn cogo di n'i ye mɔgɔ caman i bangebagaw banna i bangebagaw banne ma ba cogo wɛrɛ la nin dɔrɔn de bɛ bangebagaw ba e yɛrɛ taara e ni muso kumana e ni muso ka mɔgɔw kumana a bɛnna ko bɛɛ la e bɛna ko n bangebaga ye taa nin furusiri ye o bɛ sɔn cogo di nin de b'a bangebagaw ba dɛ wala an n'u ka kow ta ɲɔgɔn fɛ n'a ye ko an n'a bangebagaw ye kow ta ɲɔgɔn fɛ wala muso min ka di ye a ɲa bɛ fɔ olu de ye i n'u b'a ta n'a bɛnna la u bɛ taa ɲini ye u tɛ ba o la mais ka taa kow labɛn ka na bila mɔgɔw kan ko a ye kuma n bangebagaw y'a kɛ ten n bangebagaw y'a kɛ ten an ye nasara jogow de ta